ngana manga kota sasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzu ani batema sunzu sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kundo brisa meme ko kamido to fin krikri aboto fin wuri chori ko likuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni ko hotep ni joni tuma damarka joswati kawruki kabama katama malo ya ubani keno kadigide kologoto imotab dumia oni senenga emission mandi kono emission mu naya intitulé ko sondo la nature anga sungu inika kasungu ininga korodore ka ayra ininga kasungu ininga korodore ka alameni ininga wala ambe foli di ankarmo baba no bari samake ale me ngoso promoteur na initiateur anga soraka do anga bi wala ndakono karmo inetuma namba kologoto imotab dumia yera nituma mbanga lameje klube fo kunu sene anga bi kene kono kuni jo kuni sene ko damareka jo sabati ka urugi ka bamba ko ka twama aywa karmo foli temene ko amna yiri folo mo ininga bi ambo yiri de ju fet yiri de da feta donc ibe yiri to fanye ba manan to ani non scientifique kata se yiri mankutu dowuma o nyini ngali jaranye karamko yiri mi flenie yiri ni me mununu na nda fere mbese ga foere mgo ba jate ko yiri dunande do mais anya nganyina ma beke bamako na lamini na ameto ka ye yorowla o de sen fe nere adoye furakeli yoro dola bamanan furakeli ani to furakeli bebe ka yoro la o ne bolo kelen ta kana turu sanduru nyona donc sisan anyale ba flenia nta dogo mo la koy o ye ni yiri ni ko fono yana ko abe sa de kele ko satana do andu mbado yiri wero ba ambulo koro anga foren kono yano mimbe saw kele ne ya ye mo min fe o tigi kun gele me ka furakeli yero de laminina e ka o mangutu kan kwa andu mbado ka fo yiri ni ato non scientifique o ye ko euphorbia ni euphorbia se fe on fen to me ibita soro nono de be boafe ni ya yiri buluti walma kala do te ba soro jijema bi boa jema e ba soro jijema ere de be boafe o koro yume ko ni yiri ni ato dara ka agoshi ka ta fo greku ka watitma ni to korokoro bali do ko euphorbia se do o nyon do bambulu na euphorbia to jume be euphorbia inka euphorbia titimaloides titiman fana de kunye to iba fo sisa ne mana fo mo nyina ko to e badi greki do de kunye min to kunye ko titiman donc ode nanani ni yiri kana amangutu chama yira mola nu ya to da ko yiri min be nono bo ni titiman nananai ya ode ka si yiri mu ni titiman nananai wala ni titiman ya na fayira mola donc ni abinono bo de euphorbia titimaloides donc euphorbia titimaloides ima mangutu do isiza bon o na tabe anya ye ka fo ko ni yiri min fana be jijema bo no e serve jema to kana ibita soro mangutu do de bala donc mangutu mina ya ye ni yiri la kabo yiri do de abe fen chaman de bo mo farkolo la ambe min do ala folo ko mo ka awu magere ni yiri mbara la ni hakliye quoi parce que abe se ka mo kele yoro do la abe mo kele chodi no o na fama robe ni be mo la fono ni dona ikono ibe fono anduma donga foko sa kinen chama mo be no ni sa e kininke mo ba nyini folo baka na to atigi kono akabo ya o ye folo e aflana emi ni jijema ni sera tigeli noma ou bien sogoli noma ou bien karili noma o joli bonda joli tise ka jo amba don fana ka foko na fora ko mo farik so dailena ko mo be fora ka minge kana to a joli be ka bo mais anduma do ka fo yiri fana be min be joli ni labo donc ni o yiri do wa foma ko fortement émétique kabe joli labona sera faral danima bon anya ye fana ka fo na adona ikono chogo dola nono mimbe bon na sano ana lili ana bulu nu ulu sera ikono chogo dola ko fembalota mimbe konona ntumu munumbe kabe se ko ofaka
o kɔrɔ ye sisan ko n'i ma fɛn wɛrɛ mana kɛ n'i ma fɛn dɔ kɔnɔ ni nin sera a ma kɔnɔna ta in dɛ nin de b'o faga ko parasite k'a bɛ parasite de faga ka bɔ i la donc o euphorbia titimaloides nin anw ma tɔgɔ fosi wɛrɛ sɔrɔ o la ni fɔɔnɔ turu tɛ bari fɔɔnɔ ye fɛn dɔ ye min ɲininen don furakɛli sira kan ka kɔnɔna fɛn labɔ fɛn min donna kɔnɔ k'a labɔ i m'a ye donc o fɔɔnɔ turuma yɔrɔ ye o yɔrɔ de donc anw ye donc o la tɔgɔ min b'a la an bolo o de ye fɔɔnɔ turu ye ka kun kɛ a mankutu ye i b'a fɔ i bɔra ka fɔ cogoya min na bon n'a a sera kɔnɔ a bɛ fɔɔnɔ évacuer c'est-à-dire fɛn b'i kɔnɔ kaba a b'a labɔ donc o b'a yira de k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ ko baga donna mɔgɔ min kɔnɔ walima kɛn kɔnɔ n'a tigi kɔnɔ k'a dɔn n'a bɛ fɛ a ka bɔ nin yiri in bɛ se ka bɔ mais ni o contexte tɛ n'i y'a kɛ contexte wɛrɛ la a bɛ k'i ma degun ye parce que a b'i kɛlɛ bon i n'a fɔ fana i bɔra k'a fɔ cogoya min na donc a fɔra ko hémétique don c'est-à-dire a bɛ joli labɔ o kɔrɔ de n'i y'a kɛ joli bɔda la i b'a fɔ tigɛda dɔ la joli t'i jɔ dɛ a bɛ bɔ de ka taa fɛ donc o la or n'i y'a sɔrɔ e dun mago e laɲini ye joli ka jɔ de n'i ye nin kɛ a bɛ kɛ o contraire de donc mais n'a sɔrɔ ko sa kinda don par exemple n'i y'a kɛ i b'a sɔrɔ a b'a baga sama joona ka bɔ o kɔni n'a ka ɲi mais n'o tɛ contexte wɛrɛ la a bɛ kɛ degun ye bon a fɔra fana ko yiri min don k'a bɛ se ka kɔnɔ tiɲɛ a bɛɛ y'o jate kelen ye wa o y'o jate kelen de parce que kɔnɔ ye nimafɛn de ye nimafɛn kɔnɔ i m'a ye i b'a fɔ den quoi an kan bɛ kɔnɔ ma den ni muso lajɔlen don donc ni yiri ye yiri a kan k'i farati mun na parce que a bɛ se ka kɔnɔ tiɲɛ quoi a bɛ se ka kɔnɔ tiɲɛ nin ye fɛn dɔ de ye n'a bɛ mɔgɔ kɔnɔ a bɛ se ka kɔnɔ ta labɔ donc ni mɔgɔ lajɔlen don an b'a ɲini balimamusow fɛ u ka yafa a ma fɛn n'a ɲɛfɔli de don donc o kɔrɔ ko nafama fɛn o fɛn fɔra n'a bɛ ɲini furakɛli kɔnɔ sisan i bɛ taa i b'o ɲini n'o y'a sɔrɔ i lajɔlen tɛ i m'a ye k'a fɔ ko hali tubabu furaw la sisan u b'a fɔ ko fura dɔ ka ɲi mɔgɔ ma mais ko musokɔnɔma ni denmisɛnninw k'u kɔlɔsi a la u farati a la donc o yiri dɔ de filɛ nin ye ne y'a ye k'a fɔ yiri ɲumanba de don bari yiri nin cɛ ka ɲi mɔgɔw yɛrɛ bɛ tɔgɔ dɔ fɔ a la ko bulu ni da jɛngɛjɛngɛnnen a kala kɛcogoya vraiment a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mais a n'a ka sara don quoi a n'a ka sara de don o y'a cɛɲa de ye mɔgɔ caman b'a turu a filɛrumaya kama bon fɛn kelen fana b'a la dɛ san mumɛ bɛɛ bulu b'a la i m'a ye fo n'i ye ji ja ka bɔ nin na pepepe k'a ɲamanɔgɔsi bulu bɛɛ bɛ bin o ye yiri kɛtɔ ye k'a yɛrɛ makaran mais a farisogo tɛ ja dɛ ni ji kɛra a kɔrɔ dɔrɔn bulu bɛ nugu a la tuguni donc o bɛ euphorbia titimaloides nin kɛ yiri ye kungo so yan nɔ anw kɛlen bɛ ka min kɛ bila an bolokɔrɔ ye walasa n'an mago jɔra la don min na an k'a sɔrɔ yen ayiwa hakili la mun tun b'an bolo ka fɔ fɔnɔ toro in kan n'o ye nin yiri in ye o ye nin ye donc an bɛ se an ka yiri filanan ma o la an kɛlen kɔ ka yiri fɔlɔ ɲininka n'o ye fɔnɔ turu ye an sera an ka yiri filanan ma nin yɛrɛ ye mɔgɔ caman dɔn yiri ye wa yiri don mun fana tɔgɔ ka di mɔgɔw ye tɔgɔ ka di mɔgɔw kulo la wa nafa caman b'a la mɔgɔw bolo donc i bɛ yiri in tɔgɔ fɔ an ye ka taa se a mankutu dɔw ma karamɔgɔ o ɲininkali diyara n ye yiri min filɛ nin ye yiri dogolen tɛ i y'a fɔ cogo min na bamananw b'ale wele ko kɔntaba y'a ye kɔntaba a nazara tɔgɔ ye min ye o ye kasiya alata ye bon kasiya yiri ninnu mɔgɔw b'u dɔn k'a fɔ k'a bɛɛ ye yiri ye min ka kunna ani min nafa tɛ se ka fɔ ka se parce que i bɛ dɔɔnin de fɔ a la kuma bɛɛ ka to yen a alatama yɔrɔ o ye alatus de ye o ye non latin de ye min b'a fɔ ko min bɛ siran ka bɔ quoi min bɛ siran ka bɔ bon an bɛ se k'a fɔ ko hali nin kɔntaba in fana bɛ tile bato munna a bɛ tile bato bari ni dugu jɛra a bulu bɛ dayɛlɛ ni tile binna a bulu bɛ datugu kuma dɔ la n'i nana datugulen jɔlen sɔrɔ i b'a fɔ ko yiri kelen yɛrɛ tɛ bon o yiri de filɛ nin ye ni mɔgɔw ko ma ko kɔntaba ni o non scientifique ye ko kasiya alata voilà ale dɔnnen bɛ mun na sisan u bɛ min fɔ ko a bɛ jolimafɛnw de nettoyer ni ka joli tolili k'a bali n'o ye anti inflammatoire ye i m'a ye ale bɛ kɛ k'o kɛ anti-inflammatoire kɔrɔ i bɛ se ka joli ko n'a ye i bɛ se ka golo ko n'a ye i bɛ se k'i da kucukucu n'a ye a b'a to jolima yɔrɔ fɛn o fɛn mana kɛ mɔgɔ la a bɛ o tolili bali ni ka o dimi da ka joli kɛnɛya mais o n'a ta bɛɛ mɔgɔ caman bɛ nin dɔn kɔnɔmagaya fura de ye kɔnɔmagaya fura jumɛn
ko laxatif du o kɔrɔ ko ale b'i n'a fɔ ntomi ale b'i n'a fɔ zɛgɛnɛ a b'i kɔnɔmaya n'i b'a den dun n'i b'a nɔnɔ sɔrɔ ka dun mais a ti kɔnɔmaya k'i kɛlɛ voilà a lili voilà voilà donc lili mugu dɔnnen do la a bulu bɛ wuli ka min ka kɛ kangaliba ye ani a fara fana bɛ siɲɛ ka kɛ kɔnɔmagaya fura ye min b'a to i kɔnɔ bɛ magaya k'a sɔrɔ a ma dama tɛmɛ i n'a fɔ kulusinin fili bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o n'a kɔrɔ yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na n'i y'a don i kɔnɔ n'i m'i kɔlɔsi i bɛ si ɲɛgɛnda la nka ale ta t'o ye dɛ ale ta ye a b'a bɛrɛ bɛn i kɛcogoya ma ka i kɔnɔmagaya k'a sɔrɔ a m'i kɛlɛ donc o de yiri filɛ nin bon an y'a jateminɛ fana k'a fɔ ko yiri nin bɛ feere o yɛrɛ de tuma ye sisan samiyɛ nin bankuma i bɛ taa sɔrɔ kasiya alata caman feerenen don wa i bɛ taa sɔrɔ fana a bɛ ka den n'a dun bɛ ka o kɛ ten i bɛ taa sɔrɔ a mago bɛ ɲa ka bɛn o tuma kow de ma i n'a fɔ an bɔtɔla filɛ samiyɛ min na nin mɔgɔ caman bɛ yen nɔ an b'a dɔn k'a fɔ dumunidenw ni fɛnw kɛlen bɛ ka u bila kɔnɔjaw ni fɛnw b'u la zɛgɛnɛ dennen don sisan baro dennen don ale fana dennen don o kɔrɔ ye k'a fɔ ko ka bɛn anw ka tuma ma nin kɔnɔmagaya fɛn minnu ka kan ka don anw bolo ka bɛn ni nin wagati ye samiyɛ bɔda nin na dɛ o de yiri dɔ filɛ nin donc o de bɛ welela ko kɔntaba kɔ dun bɛ ji donnen don sisan wa ale yɛrɛ ɲalenba de don ka feere caman bila sanfɛ donc an bɛ se ka dakuruɲɛ damadɔ min fɔ olu la olu ye y'a ye ko kɔntaba kɔnɔmagaya fura don ani anti-inflammatoire don antibiotique don o de mankutu b'ale n b'a fɛ ka min fara kan o ye nin kisɛ falenni ka nɔgɔn n'i taara a sun caman bɛ yɔrɔ min na a bɛ se ka koron ka bila po kɔnɔ an t'a fɛ mɔgɔw k'a miiri k'a fɔ ko tubabuya don dɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la min bɛ ka mɔgɔ caman degun sisan o y'a ye ko yiri yɛrɛ tɛ bilankɔrɔ la quoi a t'u bolo so kɔnɔ k'a sɔrɔ an ka flɛrusun ninnu caman bɛ yen nɔ an t'u nafa dɔn nka ni min filɛ n'a cɛ ka ɲi bulu b'a la a bɛ se ka mara po kɔnɔ i n'a fɔ ne yɛrɛ kelen bɛ ka kɛ yan cogo min na mɔgɔw bɛ se ka ninnu fara u boloda la ka mara u kɔrɔ k'a fɔ k'i bɛna kɛ ko k'a lawara kojugu k'a bɛ taa k'i dan o tɛ o fɛn kelen wɛrɛ b'a la dɛ ne y'a ye k'a fɔ mɔgɔw b'a tobi ka kɔ a la de golo ɲali kama quoi ko pour des problèmes cutanés a marali ani a nafa ɲali i golo yɛrɛ fari ɲali ma o de don an dun b'a dɔn k'a fɔ samiyɛ bɔda in na funteni bɛ ka taara ni wuli mɔgɔw la ani ji mɛnnen sisan nɔ ji fana bɛna kurukuru misɛnninw ni fɛn wuli ni mɔgɔ min ye kɔntaba sɔrɔ ka don daga la a bɛ se ka ko ka golo dɛmɛ donc o dakuruɲɛ fila de tun y'an ka fara kan ayiwa hakili la a fɔra ten ne ko kuma tɛ ban hakili de b'a tɔ dafa hakili la nin bɛ somɔgɔ sama bɔ o la an bɛ bɔ kuma kɔnɔ yɔrɔ la ko yaman dɔgɔn ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzun ani bachema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kundo brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o ko likuru kele marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni ko